Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bouadjabate an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn. An seginna kɛnɛ kan. Laadala jɛmɔ anw fɛ yan sɛbɛnkɔrɔ minnu bɛ laadala bɔli kɛ. A bɛ jamana kunnafoni de maana. Bouadjabate k'a dɔn labɛnw ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Min ye Ahmed Jakite ale bɛ so fankelen fɛ. Kosɛbɛ. E ni ne fila an bɛ so fankelen fɛ. Sɛbɛnkɔrɔw y'an daba ɲɔgɔn ye. Kosɛbɛ. Ni Ahmed ye yamaruya di. Kunnafoni an b'a an joué a la sisan. Karamɔgɔ Batugora mugu tɛ bara fo sa bolo bɛɛ n'a dayɔrɔ don bala cogo bɛ di Bouadjabate foloma o kana jigi baramana kuru bɛɛ n'a bɔyɔrɔ don Bouadjabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Masire Diop Bouadjabate i k'a dɔn Bamandiya wale u tɛ tɛmɛ dugu la ko dugu ka doya fiyewu u makari i k'a dɔn fana ka doya Bouadjabate k'a dɔn bin kɛra Sikaso kan Sikaso dugu min n'u k'a ma ko Ɲɛna Bamandiw do wa yalima bingalikɛlaw yɛrɛ de don Bouadjabate i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen ye siya kelen ye maa t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bi kununko décembre kalo tile 29 o don i k'a dɔn marifatigi dɔw i k'a dɔn dɔw kɔni ko terroriste don sabula u ni maa minnu ka kɛwale bɔlen bɛ ani donfini i k'a dɔn o bɔlen bɛ Ansarul Islam i k'a dɔn o jɛkulu tamasiyɛn kɛrɛnkɛrɛnnen b'u la sɛbɛnnikɛla ko min ye Ɲɛnakaw fɛ yen gendarmew ka so min bɛ yen i k'a dɔn Ɲɛna yɛrɛ ani Sikaso cɛ kilomɛtiri 76 o don i k'a dɔn u taara bi o de kan i k'a dɔn min kɔni ye ko minnu ani olu tiɲɛna ani maa minnu kɔni n'olu tora la Bouadjabate i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen ɲɛma dɔn kosɛbɛ nka tiɲɛni caman de kɛra min ye minɛn tiɲɛni ŋunuŋunu ani minnu y'a ye olu ye kunnafoni minnu di Bouadjabate n'i banba o kunnafoniw kan a k'i b'a ye k'a fɔ so min ni o ye gendarmew ka so ye brigade territoriale o don Bouadjabate k'a don nana marifa de kɛ so in na gidi u ma da u ma u labanna tun min ye tasuma ye k'o bila fa bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla kɔni ko tuma min Bamandiw kɛlen ka nin kɛwale kɛ u y'u kɔda ni ka tunu i ko to bɛna nugu la ni maa min y'u ka baaraw lajɛ an'u ka kɛwalew i k'a dɔn fugariya wale don sabula olu t'u ɲɛsin hadamaden ma a ka kɛlɛ kɛ dɛ u bi bali k'i suɲɛ o don ka kojugu k'i la ka sɔrɔ ka tunu u boli b'a tɔ sa u ni duguladen min mana ɲɔgɔn ye n'an ye nin kuma m'a da n'a ye nin fɔ maa ye an da yɔrɔ walima an dogo yɔrɔ n'an y'o fɔ maa ye an laban bɛ se kana kama sɛbɛnnikɛla kɔni ko u ye nin tiɲɛni kɛ ni ka sɔrɔ ka u furugusu ni ka don dugu fan caman na n y'a f'i ye fɔ cogo min sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ Islam min ye affilié groupe de soutien à l'islam aux musulmans ko min ma G7 sɛbɛnnikɛla ko o maaw a bolen bɛ olu de fɛ nka maa ti maa yɛrɛ dɔ bilen Bamanji ani bingannikɛla ani so maa si kɔni t'a dɔ bilen nka a bi ka waati janbɔ sɔmin kɛra Sikaso n'a lamini k'a fɔ yen minɛ ne don Bamandiw fɛ maa caman kɔni y'a jira olu ɲɛ bɛ a siganamaa dɔw la ani sore dɔw la Bouadjabate k'a dɔn ni Bamandiw ka kɛwale an'u donfiniw de ka surun ɲɔgɔn na maa caman b'a la min ma kala don i ɲin na k'a sɔrɔ ka bɛn n'a ye yan'o don cɛ novembre kalo tile 20 san 2020 o don i b'a ye k'a fɔ bingannikɛlaw taara bin kari fɔ fɔ n'a bɛ bɔ Bamakɔ k'i kunda Sikaso kan u y'a caman de jɔ o senfɛ i b'a ye k'a fɔ sɔrɔsigini yɛrɛ ni tor'o la sabula ale tun bɛ escorte la i b'a ye k'a fɔ maa 7 sɛbɛkɔrɔ joginna ani chauffeur nafoloma fɛn o fɛn bɛɛ taamadenw ko kari in kɔnɔ u y'a bɛɛ lajɛlen de daraki sabula olu kɔni ye bingannikɛlaw ni siratigɛlaw ye u ni Bamandiw ka kɛwale bɛɛ lajɛlen kelen ka u bɛ bali de ka bɔ tu la ni k'u ka kojugu kɛ a ko min ye ni attaquement min n'a kɛra a k'i k'a dɔn Ɲɛna nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye min kɔni ye Bamandiya wale ye i k'a dɔn u bi mɛdi i k'a dɔn ka bɛlɛni kɛ ka dɔdɔli kɛ Bouadjabate maa caman m'u ye min di kuma i k'a dɔn walima min bi sira o de ye kojugu yɛrɛ da de kabini kɔsɛ in na a fɔra ko sɔrɔsi irisiw ka sɔrɔsiw minnu kɔni n'u k'an ka na jamana kɔnɔ kabini o kɔni kɛra i k'a dɔn taafan t'u la wulikajɔ bolo dalen don fa bɛɛ lajɛlen la sabula min ye hali nanzara tɔw yɛrɛ ye olu kamana gannen bɛ kuma tɛ Bamandiw ma nka Mali yɛrɛ masakɛ y'a jira k'a fɔ min ye ayiwa Wagner sɔrɔdasi wele de bilalen bɛ irisiw ma i n'a fɔ tubabuw bɛ yan cogo min i k'a dɔn u kana kalan k'an kunna k'an dɛmɛ i k'a dɔn damada de don nka min kɔni ye wulikajɔ ye sabula Barikani i k'a dɔn u ka taamasiyɛn jugu ani u ka kɛwale jugu kɔni ye fɛn caman jira min kɔni ye Mali faamaw ye wajibi d'u ka sa u k'u bolomada maa wɛrɛ kan maa minnu ni dɔnniya
babu la ni dɛmɛ babu bolo minnu bɛ se k'an ka sɔrɔsukulu dɛmɛ sabula min ye irisi jamana mɔɔw ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn olu kɔni labɛnnen don kosɛbɛ kuma min b'u da ani hakilina min b'u la ka ɲɛsin Mali ma a dɛmɛ kɔni siga tɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Centrafrique Mozambique Libye Syrie min ye irisi sɔrɔdasiw ye nin jamana fɛn o fɛn bɛ u taar'u dɛmɛ kabini tubabuw kɔni y'u ye danna juguya ni hakili juguya yɛrɛ la u y'u bolo d'u kɔnɔ u k'an ka kɛwale minnu kɛ u y'u bɛɛ lajɛlen tigɛ nka Mali ta kɔni u ma fɛn fɔ fɔlɔ u ma o dandɛmɛ wale ta k'an sɛgɛrɛ k'a ko b'u kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ɲini an ye min d'alo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de bɛ tugura an ta a laban ye boli ye ne bɛ n tigɛ don ko kura Nouvelle Horizon Kansiriba n'o ye Demba Konte karamɔgɔ de bɛ tugura a ko i bɔra ka danna juguya min fɔ hali bi o danna juguya kelen bɛ an ka jamana in kɔnɔ Bamancia wale Kansiriba ko an ka taa dugu la n'o ye Bandiagara marabolo dɔ ye n'o ye Kiɲɛri kaw karamɔgɔ de bɛ tugura k'u y'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ni ka t'u yɛrɛ sɔrɔ Sevare Kansiriba ko minɛn ninnu cɛra sababu jumɛn kɔnɔ min ye Bamancia wale a bɛ Bandiagara région kɔnɔ o dogolen tɛ maa la a ko don o don u nata dɔw bagabaga walima u nata dɔw ka dugu jeni Kansiriba ko min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye u ye wulikajɔ min kɛ kɔfɛ in na karamɔgɔ de bɛ tugura k'i bɛ cɛden 2000 ani kɔ kɔnti Bandiagara marabolo la minnu bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw baara boloda Kansiriba ko o n'a ta o ta fiyɛ ka bon a ko n'i ye duguw lajɛ karamɔgɔ de bɛ tugura u cɛw ka jan ɲɔgɔn na Kansiriba ko dugu min bɛ n'o ye Kiɲɛri ye o tuma ko nin y'a juwakun 2 ye Bamanciw kɔni taara yira k'a fɔ ko n'u m'u ka minɛnw cɛ k'u bɛna dugu bɛɛ kɛ tomo ye Kansiriba ko o kuma min fɔra dugutigi n'a ka dugudenw y'u sigi ka jateminɛ kɛ a ko ni a barata kuma min fɔra bagabagali tɛ an k'an yɛrɛ ɲini karamɔgɔ de b'a tugura u ye ntanw gosi ni ka wele bila bɛɛ ma o kuma minɛn bɛ maa bolo a ye minɛnw cɛ an k'an kunda Sevare kan ni ka taa kalifa Sevarekaw la Kansiriba ko u y'a fɔ cogo min na u y'a kɛ ten a ko n'i ye dugu caman lajɛ Bamanci ninnu u ka sariya jugu de sigilen bɛ yɔrɔ caman na ala ni bɛnkan kɔnɔna na karamɔgɔ de b'a tugura sabu maaw bɛ yɛrɛ ɲini na n ka sɔn juguw ka bɛnkan ma walima u ka ninkɛnɛ karaba k'an ka dugu kɛ tomo ye an ka ɲinɛ ta 2 la Kansiriba ko min y'u ka silamɛya sariyaw ye karamɔgɔ de b'a tugura maa yɛrɛ bɛ taa silamɛya jagoya sariya bi maa kan wa a ko min ye silamɛya ye kɛlɛko tɛ nɛgɛnɛgɛni don ni maa min sɔnna i ka fɔta ma fɔra a banna n'a yɛrɛ ma sɔn karamɔgɔ de b'a tugura ni k'a kɛ ni wajibini fi ye a ko min ye kira kisi nɛma ba ye karamɔgɔ de b'a tugura kutigiw sen da u sen da nɔ na dɛ nin ye yɛrɛ sago kɛ silamɛya ye Kansiriba ko ni ka taa maaw fa muso tɛ bɔ a la denmisɛnnin tɛ bɔ a la ni ka tasuma don jigiɲɛ la ni ka baganw jɔ ka tasuma don ko ye yɔrɔ jumɛn silamɛya ye o kuma ko k'a fɔ ɲɔgɔn ye dɛ Kansiriba ko ninnu ye Bamanciw de ye ninnu ye terrorisiw de ye wa ninnu ye an ka jamana ye k'a lasegin kɔ o kuma k'u sago tɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ Kansiriba ko n'o ye Demba Konte ye a ko min kɔni y'an ka finitigilakaw ye u bɛ wulikajɔ la karamɔgɔ de b'a tugura dugu caman bɛ yen olu kɔni y'a yira finitigilakaw la k'ulu ye tigɛnɔbila min kɛ u ni Bamanciw cɛ o kuma ko yɛrɛ ɲini tigɛnɔbila don n'o tɛ k'u t'a la bi u t'a la sini o kuma min kɔni finitigilakaw ye k'u bɛ min ɲini fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la karamɔgɔ de b'a tugura n'u sera ka nin daga in ta ka bɔ jamana in kan Bamanciw ka nin jagoya sariya minnu bɛ dugu kan o kuma k'a ko ban ani u k'u yɛrɛ sɔrɔ k'a si tɛ kuranɛ si ye o kuma min kɔni yɛrɛ ɲini kɛlɛ don parce que b'a ko ka faamu o kuma min kɔni autodéfense ye olu fana b'u sɔn min ye finitigilakaw ye k'olu dɛmɛ u ka baara la parce que b'a ko min bɛ fɔ sa min ye Bandiagara ɲɛmaaw ye u ka dɔ fara hali bi u ka cɛsiri jala kan sabu dugu caman de bɛ yen karamɔgɔ de b'a tugura n'i ye Sevare siraba in lajɛ maaw de ka minɛn b'u kun diɲɛ ma don o don ni k'u kunda Sevare kan ala ni saya ɲɛsiranɲɛ kama kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Konte ale ka sɛbɛnni don Wajibate namu maa sɛbɛjɛ Wajibate a tun tɛ du don kelen ayi Wajibate i k'a dɔn jamana i k'a dɔn guaba de don cɛtigɛ ni duloma i k'a dɔn ani cɛmancɛ jiri n'o farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ guwa dumanba ye Wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon o don ɲɛdankura maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Alpha Seso ko a ko jamana min ye ndulatanaw ye tile 2 in na u ni jamanakuntigi ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ sodi k'a dɔn jamana o jamana n'a y'i da tulo la ni sɛbɛn nana i kana ɲininkali k'i to o kuma in de bɔra jamanakuntigi da min ye Asimu Goyita ye i k'a dɔn a ko funangɛniya cɛsiri don funangɛniya ye wulikajɔ ye janko farikɔnɔjɛ kɛnɛ kan a tɛ taa i k'a dɔn dusukolo jolen kɔ a tɛ taa faso yɛrɛ kanu kɔ o kuma
min ye Mali drapeau ye ne de ye jamana kuntigi ye bi Mali drapeau y'o ta k'a d'a ma a ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la n'a ye kɛlɛkɛyɔrɔ ye min ye aw bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ min na marifati tɛ i k'a dɔn berekuru ta tɛ aw bɛ taa balonda de la balonda yɛrɛ min don fana ni marifati man jan ɲɔgɔn na sabula min ye farafinna jamanaw de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan min ye u ka masakɛw n'u ka jamanadenw ye a bɛɛ lajɛlen kelen-kelen na jigi dalen don u ka dɔlɔtanaw kan e min ye baderitigi ye n'o ye kapitani ye Aiglou n'o ye Samatasɛgɛw ye o don Hamari Tarawele n bɛ drapeau in di i ni jɛɲɔgɔnw ma a ka taa Mali kunnawolo nin kɛnɛ in kan a taa tɔ filɛ Cameroun maliden bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don a ma wa bɛɛ lajɛlen ka dugawu b'a kɔ jango min ye camancɛ fanga faamaw ye k'a daminɛ ne yɛrɛ masakɛ la Assimi Goïta min ye Mali ye bi a bɛ taa ni dusukolo min ye o de ye Mali degunnen don Mali tɔɔrɔlen bɛ min ye sababu ɲuman in ye a bɛ se ka bɔ aw la i n'a fɔ maliden bɛɛ cɛ dɔw bɛ yen bi i k'a dɔn olu dalen bɛ to kɔnɔ mugu ni kisɛ la cɛ dɔw bɛ yen olu bɛ baji kɔnɔ i k'a dɔn gɛlɛya kɔnɔ cɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ taama na i k'a dɔn fiɲɛkolon la min ye jamana in kuma bɔlen ye aw bɛ taa i k'a dɔn min ye Cameroun jamana ye a fana taakun de ye ndolata ye ndola in danni se wo se gagné wo gagné ni Aiglou y'a sɔrɔ a bɛ kɛ kunnawoloden ye malidenw bɛɛ lajɛlen ma o kuma f'a ka taa n'o dusu ye Mali dalen don a la jamanadenw dalen don a la ne yɛrɛ min ye masakɛ ni ka gouvernement an dalen don a la fɛn o fɛn n'o kan ka kɛ dalulu ni fɛɛrɛ la i k'a dɔn min kan ka bɔ kɛnɛ ma walima min kan ka kɛ gundo la maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen b'o k'a ye Amari sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn jamanakuntigi a ye nin fɔ an ka balontannaw ye min kɛ Samatasɛgɛw ka drapeau ta ka di ayiwa kapitani ma Bois Jabate yankadi ye a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen sigilen i b'a dɔn k'a fɔ doniba bɛɛ kun a bɛɛ lajɛlen miiri jɛyana o yɔrɔ bɛɛ minisiri min n'a bɛ farikoloɲɛjɔ kunna o ye kɔrɔfɔta i k'a dɔn a ko jamanakuntigi bɔra ka min fɔ i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri Samatasɛgɛw i k'a dɔn jamanadenw jigi y'a ye jamanadenw dalen don a la jamanadenw ka wulikajɔ ani jamanadenw ka hami b'a kan min ye denmisɛnninya ye sifinya yɛrɛ diya ye nin ye i k'a dɔn min ye k'o ye k'a karaba mɔɔ ɲɛna min di kɛ a k'o kɛ ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ ma an ka nisɔndiya sɔrɔ min ye ministre des sports ye min ye n ɲininka Musa Agitayer a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye jamanakuntigi ye o y'a seko damajira bɛɛ kɛ sabula min ye dolantakɛnɛ min b'an fɛ yan n'o ye ayiwa Salvensi Marti ye o ɲɛdakura k'o yɛlɛma ni k'a dilan ka ɲɛ kokura ka tɛmɛ kɔrɔlen kan fɛn min ni fɛn minnu kɛlen don majɛ ye k'o kɛ jamanakuntigi kun y'o layidu ta jaja tile fila in na yɛrɛ jamanakuntigi na taa Salvensi Marti k'a kurubukari baara kura minnu kɛra a ko min ye jamanakuntigi ye e y'i se kɛ anw minnu ye denmisɛnw ye a tɔ b'anw bolo wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan fasokanu bolo kan jamana yɛrɛ ɲɛtaa bolo kan jamana dusukolo yɛrɛ bolo kan anw n'an seko bɛɛ lajɛlen kɛ a ko Coupe d'Afrique des Nations de football min kan ka taa ni Samatasɛgɛw b'a cɛmancɛ kolo la a ko ale yɛrɛ dalen don a la minisiri tɔ i k'a dɔn an nisɔndiya bɛ segin ka bɔ nin jamana in na maliden bɛɛ lajɛlen ka sigi n'o ye ka dɛmɛ ɲininen bɛ bɛɛ fɛ maliden kelen-kelen n'a kelen-kelen min bɛ togodala o min bɛ k'i ɲininka dugubala o bɛɛ lajɛlen k'i jija ka dugawu kɛ min ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn a fana tun bɛ kɛnɛ kan o yɔrɔnin bɛɛ kɛnɛ kelen ka Samatasɛgɛw bɛna taa duloki minnu d'u kan na n'o ye maillot ye u y'o jira i k'a dɔn jamanakuntigi la min ye ayiwa jamanakuntigi yɛrɛ ka maillot o dira a ma Choguel Kokala Mayiga u ka maillot o fana dira a ma sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen taamasiyɛn ɲuman ye nin bɛɛ lajɛlen hakilina ɲuman ye sabula ni jamanaden bɛnna k'a jira k'a fɔ nin y'an bɛɛ kungo ye a ka ca Ala fɛ an bɛ min ɲini o ye sebaa ye o sɔrɔ man nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura l'indicateur du renouveau karamɔgɔ dɔ b'a tugura ne bɛ n tigɛ don ko kura parce que n'o ye Seydou Jara ale ni Nouvelle Horizon u fila bɛɛ kumalen bɛ fɛn kelen kan n'o ye Assise nationale de la refondation ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura e ko ko n yɛrɛ daga bɛ jigin bi parce que b'a ko min ye kalo kelen bɔɲɔgɔnko jamana kura Mali kura kunkanko kuma karamɔgɔ dɔ b'a tugura mun ni mun ye majɛ ye hakilina kura jumɛn bɛ yen malidenw fɛla ko ye mun ye mun de kɛmɛ ka Mali tɔɔrɔ ni ka tila ka Mali degun karamɔgɔ dɔ b'a tugura bɛɛ lajɛlen k'i da don i ka fɔta la o kuma janko an ka kunkilenna kelen sɔrɔ parce que b'a ko ka baara in k'a daminɛ duguma ni ka taa laban fo sanfɛ o kuma kɛnɛ in bɛ kun cɛ n'o ye bi parce que b'a ko jamanakuntigi n'o ye colonel Assimi Goïta a ye dana ta ka da maa minnu kan karamɔgɔ dɔ b'a tugura k'u ye tɛntɛli kɛ u ye malidenw lamɛn maa o maa kun kan ka se kɛnɛ kɔnɔ u ye bɛɛ lajɛlen ka kumakanw lamɛn o kuma ni k'a tɛntɛn k'a ban o kuma ko jaabi laban bɛ di bi parce que b'a ko a ko n'i ye kunu araba o baaraw kɛcogo lajɛ parce que b'a ko kumakan caman fɔra
o kuma wula n'i y'a lajɛ maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan politiki maaw bolo ni ka taa bila jɛrɛjɛkulu wɛrɛw la a ko bɛɛ ta kun y'i ka hakilina deli ko ye parce que b'a ko maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ min ye sigikafɔ ye k'a nafa ka bon fo ka dama tɛmɛ min ye sigikafɔ ye ko ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ parce que b'a ko a ko Malikura ko kuma min bɛ maaw da kɔnɔ diɲɛ don o don karamɔgɔ Daba Tunkara ko Malikura in kɔni ko maa bɛ se ka fɔ sa ko Malikura sigi daminɛna sabu min ye Asimi Goyita a y'a yira k'a fɔ kuma minnu bɛna fɔ kɛnɛ kɔnɔna la bɛn bɛna kɛ fɛn fɛn kan o kuma k'ale b'i kan di jamanadenw ma a baara bɛ waleya a tɛna kɛ assise tɔw yɛrɛ ka bila tiroir kɔnɔ parce que b'a ko karamɔgɔ Daba Tunkara n'i y'a lajɛ Mali ka sɛbɛnfura min bɛ n'o ye 92 ye o constitution bɛ fɛn mun fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara k'a sɛgɛnna a kɔrɔla o kuma ni ka yɛlɛma don a la min kɔni ye jamana ka sariya sunba ye k'o yɛlɛma o papier k'o yɛlɛma o kuma ko kuma kologiremaw de fɔra kunun o kuma bɛnka ko ka sɔn ka ko ma a ko n'i y'a lajɛ tuguni kuma minnu fɔra karamɔgɔ Daba Tunkara o de ye haute cour de la justice ye ale ni conseil économique social et culturel parce que b'a ko ni jɛrɛjɛkulu fila ko k'u bɔ yen ko sabu ko nafa t'u la jamana in kɔnɔ a ko n'i ye ninnu lajɛ miliyari kasabi de bɛ ta k'a don nin na karamɔgɔ Daba Tunkara o kuma ko a bɛ baara min kɛ o kuma k'a jɔyɔrɔ ka dɔgɔ jamanadenw ye o kuma k'u k'o cɛ k'o bila kɛrɛfɛ parce que b'a ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko n'i y'a lajɛ laɲini wɛrɛ minnu bɛ ni ka se k'o ɲini ka di jamanadenw ma o kuma min ye assemblée nationale ye k'o ka ɲi karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka tila ka bulonba wɛrɛ bila o kɛrɛfɛ n'o ye Sena ye o kuma ko k'a lajɛ ka Sena sigi Mali kɔnɔ parce que b'a ko a ko min ye jɛrɛjɛkulu dɔw fana bɛ olu y'u da don k'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi nafolo min bɛ di parti politiques ma a ko kun t'a la a ko nafa kelen t'a la karamɔgɔ Daba Tunkara ko jamana ka wari tiɲɛ fufalaki don o kuma ko k'o tigɛ pentenkalo a kana di maa si ma bilen parce que b'a ko a ko Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 61 a ko n'i ye politiki tɔnw lajɛ karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni wulikajɔ caman o kɛra an ka jamana in kɔnɔ k'a daminɛ PSP ka taa bila USRDA ni ka tila ka taa bila UDPM na a ko nin bɛɛ lajɛlen seko n'o damayira kɛ ni ka na se 92 ma min kɔni ye parti politique ye k'a walankata k'a daminɛ min kɔni ye kelen an bɛ don min na ko bi fo 100 ni kɔ a ko jamana kelen kɔnɔ ko hakilina jumɛn de bɛ a ko min kɔni ye parti politique ye ni k'u da kolon ci karamɔgɔ Daba Tunkara ni k'a dɔgɔya o kuma min kɔni b'a to an ka bɛɛ fanga bɛ se ka kologiriya a ko maa caman fana y'o laɲini kɛ a ko n'i y'an ka jamana lajɛ hali bi min kɔni ye charte mun dilanna transition kɔnɔna la karamɔgɔ Daba Tunkara kuma nafama caman de b'o kɔnɔ o kuma ko k'o kuma ninnu tɛntɛn o kuma min ye jamana ka constitution kura dilanni ni ka se k'o kumakan ninnu caman ye o kɔnɔna la ale ni min ye an ka nanzarakan mun bɛ fɔ ni o kɔni an ye tubabu ka kalan min kɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ko k'a lajɛ sa bamanankan an ka todunkan ko k'o don ba la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an ka kɛnɛbaw ka sigi ni bamanankan ye a ka wuli ni bamanankan ye parce que b'a ko a ko nin kuma minnu fɔra kunun a ko n'i y'a lajɛ nin ye kuma kologirima yɔrɔw ye a ko jamanakuntigi dun ka kuma don a ko ni bɛnkɛra min ka sabu danna taara ka da maa minnu kan karamɔgɔ Daba Tunkara ko n'u ye fɛn fɛn tigɛ nɔ bila k'a da ale kɔrɔ a ko siga kɔni t'a la baara bɛ waleya an ka faso Mali kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau ale ni nouvelle horizon olu ka sɛbɛnni don Jekafo k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye karamɔgɔ n bala cogo bɛ di wajibi tɛ ne bɛ n bolo bugɔ ka don a don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Y Kamara Kamara ko a k'i k'a dɔn jamana a busɔrɔ ka ca a sɔrɔ bolo ka ca nka sɔrɔ bolo yangalen min bɛ yen ni jamanadenw jigi dalen don a kan bi kosɛbɛ o de ye douaniers ye douaniers ka baara ye wari sɔrɔli ye ka bila jamana wagande kɔnɔ kelen a filanan fana o de ye kɛlɛ ye kɛrɛfɛ mɛruw ni k'o sɛbɛn kɔrɔ kɛrɛ i k'a dɔn fɛn minnu ma yamaruya ani fɛn minnu ka jugu jamana sɔrɔ ma olu fana kɛlɛli n'o kɔni don i k'a dɔn Konatɛ n'a ka cɛdenw u b'u sɛbɛn kɔrɔsɔ bi kosɛbɛ wajibi i k'a dɔn min ma deli ka kɛ sɛbɛn miliyari 60 u y'o sɔrɔ i k'a dɔn kalo kelen kɔnɔ k'o bila wagande kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ bolofara min bɛ douaniers na n'u ka wuli ka jɔ de ye kɛrɛfɛ mɛruw kɛlɛli i n'a fɔ Bemi Bamakɔ kɔsan in na o ye min kɛ i k'a dɔn k'an ka fɔ ni k'o waleɲuman dɔn wajibi i k'a dɔn karatu ma dɔw bɛɛ miliyɔn 30
saba sefa wari wajibate ka do deglale do fobie la a wafla bie ni bakelen bie wajibate ka mobile kono na fa la tetew wajibate ka do doño yetege da kan gami wajibate ninga ngalo bo kamale da akuni wari ndunne kundo ay waninga do bamako wajibate ka do bemi chedun munumunu salo buluka ani jatemina buluka wajibate usira ka che minati ngami umada uma wajibate ka do ay wulika jo ani jatemina fura dugu mimbe nuka matarama dokin wajibate ka do fura do ani tramadol minum be hada madde bo hakilika o fana tali ko yereke ka nga jamana de nyuma ndiye wajibate ka do yetege da o chamanga semene gala ko uka paturi do cheve wajibate wulika jola minye sugoni ngoye sugoni ngo ikado auto gare kono bamako ya wajibate ka do bisu de transport do be o fana ikado asebe koro fale kundo ngami wajibate ikado kulukala fe ani dandeme wolela kabuni ko ni zomina ka fo do anyo natudo burukutu wajibate mobile buliba anatigi bela jile ikoda brigade mobile d'intervention bamako ya wajibate ka do ka wulika jo anechesiri buluka sanu chamande mi ni yamoriya semendala kalo temene na tege daru ka no kalo klemuga ani kele temene wajibate ka do uka patru bado sebe patru yeve e ka do mi ngoni ngara sababu ye mi nye awadwanyo ye umaru kasambara wajibate ikadu naka chedun minye sonui minye kilo keme wulovla ani binani ani nani ni shegi wajibate ikadu sebendala peaji la minye sanangoroba uyo mine wajibate ikadu madoma ulika jo buluka ani segasegeli wajibate ikadu ibai kafo minado fana bi uyo fana nobo kata sega do fana kate ngami wajibate ibai kafo aywa minye jamana fango fambi bodandi dundala doanyo kwani ubi chesiri wulika jola ni zoni mvana boje bati kadu yu fana minute ngami o kera kanjara boje bati kadu be bugani marala nova kalo kle muga ani kele temene minye o wulika jonu jetemene inspecteur général minye Amadou Konate boje bati ikado agwa balati fo balati ko sabula ale de ka wulika jonu chesiri ikado de kala sabu ye buluka dani bele jileka akuni ye minanjugu minani jetemene boje bati kadu a wori kasabe biti jo million gemenani ani bi woro ani durula sifa wari wari bote ni bela jile de kuma ke majaye abo jamana wande kono akusanu kilo binani wari bote ka do kilogram binani tege daro o fona kan wari bote ka do ni novembre kalola ako minye abo baloi krefe meru wari bote afere bo bu se ba koroson carton keme duru shejugula wari bote ka do sheminu vale do fona mina na banangoro wari bote ka do basanve o ina fo minandu bulu bakeleli sanve wajibate kado yu bele ku bele ko banangoro dunda ina ikado yepinasi deta ka tu bele ji sabe ka tega dawka o ya soro boto do ni lagine ni shenu nye shenu nyere be wajibate kado na firili manga sabula aknyene do ay wato do toro ka fola akuru fana giboy wajibate ni bele jile saraka ke abo sababu ye mi ngoni bato doka fara duanyo au ka kesire na wulika doka nyema yere afo ako fama u katanuni wajibate ikado otolu bali awa dugu ka barala sabula ni fiya bi se jamana don dema min ye balu jugu ani dunven jugu wajibate aferili jamana duma wajibate ko jugu badu wa somingera restaurant do be wajibate restaurant minu nolu de be ikado hakaja restaurant do de be no restaurant be ke sababu ye ni balu nunu ka saka fere moma abilla ba ka ke bana jugu ni ay wa fen jugu chama de wajibate akaja ako apuma alen na do fara douanye dunga kesiri nu ka wulika joka mimi se ka to halibi dobi fara bara kesiri ka ni mu yese bani namo anyemi bo lende pana kono akabi bolla karamo ne ben tigado l'indépendant fasriba no ye o bari flake bari ako minye anga finitigala ko ka tribunari karamo da batu ngora ko laje belebele tumbe kuno ba ko niye lajenye aywa laje mandi sabu majala kilimbato karamo da batu ngora nin kulu wele ku nyiniga udala kana munyu jalaki matani wolonvla ni bela jelen kun tigelembe minye finitigala ko ka kritigala nyekoro fasriba ko ako niya laje ni matani wolonvla
bɛɛ lajɛlen minɛna waati tɛmɛnenw la ni ka yira k'a fɔ sɔmikɛ b'u fɛ u bɛ janfa la u bɛ dibi baara la k'a ɲɛsin an ka jamana ma karamɔgɔ Dabatuma o tuma min ye finitigilakaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la o tuma u bɛ bolo la n'a dun k'a fɔ k'u bɛ bolo la fo kiri ka tigɛ ni tiɲɛ ni nkalon ni k'o woloma ka bɔ ɲɔgɔn na parce que b'a ko min kɔni ye kunun kiri dayɛlɛ la o tuma min kɔni ye procureur général min ye finitigilakaw ka tribunal o ɲɛma karamɔgɔ Dabatuma n'o ye Sumayila Bagajogo ye ale n'a ka cɛdenw u y'u wele kelen kelen k'u ɲininka maa 17 la karamɔgɔ Dabatuma dɔw ye finitigilaka ye o tuma dɔw yɛrɛ ye civil ye o tuma min kɔni ye kuma ye o tuma walawala kelen kelen min kɔni ye maa fɔlɔ ye sa u y'o wele k'o ɲininka n'o ye adjudant chef Musa Traoré ale jalakilen bɛ karamɔgɔ Dabatuma sabu ale kɔni bɛ minɛnbila yɔrɔ min bɛ Kaye o tuma o finitigilakaw fɛ yen i b'a ye k'a fɔ ale ye o baarakɛla dɔ ye n'o ye magasinier ye Pasriba ko min ye finitigilakaw ka minɛn minnu bɛ yen o tuma minɛnw bɛ dugudugu yɔrɔ min na ale de b'a bɛɛ lajɛlen dɔn o tuma bɛ minɛnw bɛ majɛnkɛ karamɔgɔ Dabatuma janko réseau belebeleba dɔ de sigilen b'u bolo o tuma k'ale de bɛ to ka surasiw ka marifaw labɔ k'a di jugu ma o ka i y'a ye u m'a fa a ma fa dɛ maa fa dabilala jamana in kɔnɔ Pasriba ko karamɔgɔ Dabatuma min kɔni ye ale kɔni welela k'a ɲininka min ye adjudant chef Musa Traoré i ye ko min kɛ tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ a ko tiɲɛ don a ko karamɔgɔ Dabatuma ale ni maa minnu bɛ janfa la Mali ma a ko ale ye Mali sɔrɔsi ye ale kale Mali drapeau kan karamɔgɔ Dabatuma nka ko hakilina jugu don b'ale fɛ dɛ wa ni n'a ɲɔgɔnna dama de kɛn bɛ ka armée fa bin tewu Pasriba ko karamɔgɔ Dabatuma ale ni maa minnu bɛ janfa la i tulo karabɔsigi n tulo b'a la ko min ye mori dɔ bɛ yen karamɔgɔ Dabatuma n'o ye Mulayi Haidara a ko o y'ale ka janfaba dɔ ye Abdul Jalo ale n'o fana bɛ janfa la karamɔgɔ Dabatuma min kɔni o ye jagokɛla ye a ko marifa ninnu kɔni bɛ bɔ k'a di ninnu de ma dɛ o tuma ninnu de bɛ munumunu salo boloda ni k'a feere o tuma a nafolo b'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ Pasriba ko o tuma dɔ fana ɲininkara n'o ye Sergent Seku Sako ye o tuma min ye ale fana ɲininkara karamɔgɔ Dabatuma o tuma ale jalakilen bɛ o tuma i jalakilen bɛ k'i fana minɛna marifa ko la a ko fana tiɲɛ u bɛɛ cɛya kɛ u bɛɛ ko tiɲɛ don Pasriba ko karamɔgɔ Dabatuma min ye procureur général n'o ye Sumayila Bagajogo ye Sumayila kɔni a ɲɛ bilenna a mawula tara a dabali banna a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di maa minnu bɛ n'u y'a kanu ka don fini kɔrɔ maa minnu bɛ n'u ye galabu ta ni ka kɛ sɔrɔsi ye ni ka jamanadenw lakana ka jamanadenw n'u bolominɛ lakana ni ka Mali ka bɔ juguw bolo olu ka tila ka fara jugu ka tilegan tere fɛ k'a sɔrɔ jamana bɛ ka sara ta k'a d'olu ma ko nin bɛ se ka kɛ cogo di a bɛ gɛlɛya Pasriba ko karamɔgɔ Dabatuma a ti faamu fiyewu o tuma min kɔni ye ni maaw ye karamɔgɔ Dabatuma n'a ma k'a fɔ k'u ye cɛya kɛ sabu jɔntigila o fana ye cɛya dɔ ye cɛya jumɛn b'o la bilen i minɛna aw tɛ se k'o fɔ i da nɔrɔkɔlen fɛn b'i da la i bɛ nkalon jumɛn tigɛ maa dɔw bɛ yen n'i y'olu minɛ hali bawuli kunna k'u ta don u b'u kale k'u ta tɛ o tɛ cɛya ye o fana b'a o kɔni ye u b'u kale u b'u da lawurusi la k'u ta tɛ o ye maalankolon de ye o karamɔgɔ Dabatuma Pasriba n'o ye fulakɛ bari a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye procureur ye a ko siga kɔni tɛ min na sariya ye kelen Mali kɔnɔ fila tɛ a ko maa min man kan fɛn min kɛ n'i y'o kɛ sariya b'a ka baara kɛ o tuma kaso kɔni o latigɛra aw ye o tuma min kɔni ye kaso ye aw civil ye aw finitigilakaw aw ni min ka kan o tuma ɲininkaliw tɛmɛnen kɔ aw ka kɛwalew dɔnna aw ka kunkilennaw dɔnna o tuma an bɛna an sigi de k'a tɛntɛn k'a lajɛ ni min kan k'i si kɛ kaso la walima ni min kan ka san 10 kɛ san 20 kɛ kaso la o tuma ko kunnafoni na tɛntɛn k'o da malidenw tulo kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ o bari ale ka sɛbɛnni don Hamɛ Jakite ni baara cayara walima hakili baara walima farikolo nana sɛgɛn Tezara premier n'i y'o sɔrɔ k'o min ka ban baara ɲɛna i to an ka Tezara premier min ka taa i kana o bɛ bɛn karamɔgɔ Dabatuma naamu ɲɔtigi ni kɔngɔtɔ olu tɛ kɛlɛ ɲɔgɔn ye ayi n bala cogo bɛ di Bajugu tɛ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don i Greki Kamara nin y'a ka sɛbɛn ye ali Bajugu tɛ i k'a dɔn muruti ani baarakɛbaliya o bolodalen kun don nka a ma bɔ Bajugu tɛ i k'a dɔn ayiwa section syndicale économie des finances o don olu kun y'a jira kabini kununko k'olu b'a fɛ k'u gere don bɔgɔ la ni ka baarabaliya boloda Bajugu tɛ e ko a nabɔ de ali sabula communiqué min bɔr'u da Bajugu k'a dɔn kolokala kuma a ko secrétaire général Yaya Jabate min ye section syndicale ministère de l'économie des finances i k'a dɔn a kun y'a fɔ baarabila bi kɛ u labanna ka communiqué kɛ k'a wulila
a wulila munna bɔjabate i k'a dɔn bɛnkɛra mun kan i k'a dɔn maa caman b'i yɛrɛ ɲininka section syndicale ministère de l'économie des finances n'i y'o kofɔ a bɛɛ syndicat kofɔ syndicat jɛrɛjɛkulu minnu bolo bɛ nafolo la i n'a fɔ a wulikajɔ bolo kan n'a y'i bɔ impôt douane ani trésor bɔjabate i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen kun ye hakilina di kɛ hakilina di min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin baarabaliya i k'a dɔn min ye tile 3 ye nka min ye jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw ye u labanna ka communiqué kɛ wajabati k'a dɔn haraba i b'a fɔ naji bonnen bɛ jakuma tɔnna u y'a jira k'a fɔ baarabaliya ye a ma bɔ wajabati olu kun bɛ min nɔfɛ wulikajɔ kun bolodala u ni gouvernement cɛ bila kosɛbɛ kabini ayiwa décret min ye numéro 2015 min bɛ tali kɛ décembre kalo san 2015 min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin ayiwa bolofaraw ma bolofara min n'o ye bɛ sɔrɔ kofɔ sɔrɔ minnu ni o bi jateminɛ i n'a fɔ sugubulon ani sɔrɔ min bɛ kɛ jamana fɛ i ka don zoro de finance olu kun y'a jira kabini kunungo k'olu b'a fɛ ka u gere don bɔgɔ la ni ka baara baliya boloda bɔjabate e ko a nabɔ de sabula communiqué min bɔr'u da bɔjabate k'a dɔn kolokala kuma a ko secrétaire général Yaya Jabate min ye section syndicale ministère de l'économie des finances i k'a dɔn a kun y'a fɔ baara bila bi kɛ u labanna ka communiqué kɛ k'a wulila a wulila munna bɔjabate i k'a dɔn bɛnkɛra mun kan i k'a dɔn maa caman b'i yɛrɛ ɲininka section syndicale ministère de l'économie des finances n'i y'o kofɔ a bɛɛ syndicat kofɔ syndicat jɛrɛjɛkulu minnu bolo bɛ nafolo la i n'a fɔ a wulikajɔ bolo kan n'a y'i bɔ impôt douane ani trésor bɔjabate i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen kun ye hakilina di kɛ hakilina di min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin baarabaliya i k'a dɔn min ye tile 3 ye nka min ye jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw ye u labanna ka communiqué kɛ wajabati k'a dɔn haraba i b'a fɔ naji bonnen bɛ jakuma tɔnna u y'a jira k'a fɔ baarabaliya ye a ma bɔ wajabati olu kun bɛ min nɔfɛ wulikajɔ kun bolodala u ni gouvernement cɛ bila kosɛbɛ kabini ayiwa décret min ye numéro 2015 min bɛ tali kɛ décembre kalo san 2015 min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin ayiwa bolofaraw ma bolofara min n'o ye bɛ sɔrɔ kofɔ sɔrɔ minnu ni o bi jateminɛ i n'a fɔ sugubulon ani sɔrɔ min bɛ kɛ jamana fɛ i ka don zoro o kuma u ɲɛ tɛ jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ wa o kumakan minnu wɔra fɛɛrɛ ni dabali bɛ tigɛ min b'a to u ka ciw bɛ ɲɛnabɔ a tɛ gɛrɛbu kun bɔ i k'a dɔn hakilinaw kɔni laban ye ɲɔgɔn sɔrɔ caman y'a jira k'a fɔ syndicat bolo min n'o bɛ bankuw kofɔ yarɔ olu kun ye baara bila kɛ bɔjabate n'o ye sena bɛfu ye wulikajɔba de fana bolo dara o cakɛda kelen fɛ n'o ye sécurité d'état ye ka ninnu kuma ɲɔgɔnya u ni maa minnu kan ka sigi ka kuma bɛn ni kelenya ka bolo da i k'a dɔn u y'o jalatigɛ o de kɛra sababu ye o fana o gɛrɛfu o ka bolo kan sɛbɛnnikɛlaw ko ministère de l'économie et des finances bɔjabate i b'a ye k'a fɔ u kun kɔni kelen bɛ k'o de jira k'a fɔ wari in sɔrɔ baliya fɛn min ma kɛ bi kabini kumajan u bɛ nin taa ka segin la nka jamana bɛ bolo min kan an ka sabali bɛɛ ka hakilinaw kɛ kelen ye fara ɲɔgɔn kan ka kɛ min bɛ se k'a to ko tɔni min bɛ o bɛ ɲɛ cogo min o de ka fisa ni ayiwa baarabila ye ni gɛlɛya wɛrɛ ye ninnu ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de bɛ n tigɛ don ko kura l'indicateur de renouveau parce que n'o ye a Jabate a ko an ka taa commune 6 la Banankabugu Bole parce que ko ni wulikajɔ ma kɛ a ko ni kin karamɔgɔ dɔ bɛ tukɔrɔ n'i y'a lajɛ a kɛn bɛ bamanciw ka bamaci a kɛ yɔrɔ kɛwale ye a kɛn bɛ duguyɔrɔ ye tile i k'a dɔn hakilinaw kɔni laban ye ɲɔgɔn sɔrɔ caman y'a jira k'a fɔ syndicat bolo min n'o bɛ bankuw kofɔ yarɔ olu kun ye baara bila kɛ bɔjabate n'o ye sena bɛfu ye wulikajɔba de fana bolo dara o cakɛda kelen fɛ n'o ye sécurité d'état ye ka ninnu kuma ɲɔgɔnya u ni maa minnu kan ka sigi ka kuma bɛn ni kelenya ka bolo da i k'a dɔn u y'o jalatigɛ o de kɛra sababu ye o fana o gɛrɛfu o ka bolo kan sɛbɛnnikɛlaw ko ministère de l'économie et des finances bɔjabate i b'a ye k'a fɔ u kun kɔni kelen bɛ k'o de jira k'a fɔ wari in sɔrɔ baliya fɛn min ma kɛ bi kabini kumajan u bɛ nin taa ka segin la nka jamana bɛ bolo min kan an ka sabali bɛɛ ka hakilinaw kɛ kelen ye fara ɲɔgɔn kan ka kɛ min bɛ se k'a to ko tɔni min bɛ o bɛ ɲɛ cogo min o de ka fisa ni ayiwa baarabila ye ni gɛlɛya wɛrɛ ye ninnu ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ
akabi bolla karamɔgɔ de bɛ tigɛ don ko kura l'indicateur de renouveau parce que n'o ye a jabate a ko an ka taa commune 6 la Banangabugu bole parce que ko ni wuli ka jɔ ma kɛ a ko ni kin karamɔgɔ dɔ b'a tugura n'i y'a lajɛ a kɛn bɛ Bamanci ka Bamanci a kɛ yɔrɔ kɛwale a kɛn bɛ dugu yɔrɔ ye tile falen bɛɛ k'a fɔ de ko sigiyɔrɔ ye kɛnɛlankolon ye o kuma t'a la o kuma min kɔni ye jamanaden minnu sigilen bɛ a ko kamanafili de b'u kan waati sabu u tulo de bɛ mugu mankan bɛ waati mugu de bɛ ka ci a ko mun de bɛ Banangabugu bole min ye Bamanci ye a na kɛ n'u ja minɛ dɔ yen sigi kɔnɔna la dɛ sabu a na kɛ n'u b'u ka baarajugu kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ ma kalakariw la a ko min ye ni lakɔliden dɔ ye n'o ye YC karamɔgɔ dɔ b'a tugura a bɛ ka tɛmɛ kuma dɔ la a ka moto kan n'o ye Jakarta ye fitirimagɔn 19h su ma taa yɔrɔ si la fɔlɔ a ko min kɔni Bamanci u sina ka girin ka bɔ a ɲɛ marifatigi dɔ ka sin ka mugu wuli a la mugu wulilen YC la karamɔgɔ dɔ b'a tugura u sina k'a ka moto ta ni k'u kɔdon telefɔni mun b'a kun ka taa bila ka ben u ye nin bɛɛ lajɛlen bɔ ni ka taa n'a ye min ye sigidalamaw ye u talen kɔ olu bɔra sa ni ka yira k'a fɔ u ye mugu dɔ kun ka mɛn a na kɛ ne nin kɛra anw yɛrɛ nakɔrɔ yan o tuma bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ banabatɔ kunna o tuma min kɔni basibɔn cayara a ma ɲa min kɔ a kɛr'o ye parce que b'a ko o ma bɔ kari la ni ka ntɛnɛn sɔrɔ min ye Bamanci wale o taara ni ka finitigila ka wɛrɛ sɛgɛrɛ n'o ye polisi dɔ ye ale ye brigade de recherche yɛrɛ cɛba dɔ ye karamɔgɔ de b'a tugura o yɔrɔ kelen dɛ o tɛmɛtɔla tuguni u ye jan dɔ fana ɲɛ u ye mugu wuli o kɛrɛla marifa o fana y'o bɔ ni ka mugu wuli u y'a dɔn k'a fɔ nin tɛ civil ye karamɔgɔ de b'a tugura mugu kan durudulen o tuma u y'u yɛrɛ ɲini o tuma o fana y'a yɛrɛ ɲini o tuma min kɔni ye Bamanci ye sa u ɲinina ka dɛsɛ u ma ye parce que b'a ko n'i ye ko jateminɛ tile fila in na a ko san yɛlɛma seliw la ni Bamanci walew de bɛ caya maa minnu bɛ n'u tɛ baara kɛ karamɔgɔ de b'a tugura ni k'u diɲɛfɛnw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o tɛ kɛ abada f'u ka tiɲɛni jugu kɛ o tuma ko nin bɛ bila o minɛn de kɔnɔ nka n'i y'an ka finitigilakaw lajɛ olu kɔni kɛmɛ ka maa 500 ni kɔ labɔ olu bɛ munumunu salo la kɛrɛfɛ daw la karamɔgɔ de b'a tugura yaasa ka se ka ni danna juga baaraw k'o bali cogo min na o tuma ko hali bi k'u dɛsɛlen bɛ Banangabugu boli la a baara ta ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ nin t'a siɲɛ filanan ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nin yɔrɔ kelen yɛrɛ la dɛ karamɔgɔ de b'a tugura ko mugu kunkan de bɛ mɛn kuma bɛɛ k'i b'a fɔ ko jinɛ ko Fatriba ko n'o ye a jabate a ko finitigila ko kan ka yɛlɛma don ko la karamɔgɔ de b'a tugura ni ka bɛlɛ ni caya ni ka sɛgɛsɛgɛli caya sabu min ye yɔrɔ kelen ye kuma bɛɛ marifa de bɛ ci ye o tuma mun na Bamanci nɔrɔlen bɛ o yɔrɔ kelen na ɲininkali gɛlɛn ka adamadenw fa k'u bolofɛn k'u ntaratiw la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli don bɔli tɛ waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan pepe waati dafara san yɛlɛma seliw sera ayiwa karamɔgɔ an bɛ foli ani ta ni ta ni ka dankɔrɔba in sɛgɛrɛ n'o ye Kabala Mali Batuguna Jakite marakakɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn o tuma an bɛ dankɔrɔba in fana fo n'o ye transitaire Ali Kuma denmisɛnnin galabu duman a tɛgɛ ka teli dankɔrɔba in an b'a fɔ n'o ye le maestro 3 ciseaux d'or Bamako bɛ a ɲɔgɔnna tɛ n'o ye Grand Jaous an b'a fɔ badalasigi kɔnɔna la o tuma an bɛ zedaw fɔ radio Fafeke o filɛ nin ye bila marabolo la Jaramana o tuma an bɛ a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen fo ayiwa Bonjour, c'est Carlos Saint-Lamasel marché. Digi bi ke frigo ni congélateur ni climatiseur yi. An go to établissement Maju Sembara. Maju bitigo bitigi no ba to ala ni dona yi. Boje bata na ki nyana ku nyine ne do. Sabula ka do bere dale do so ko fa bele gele la. Saint-Lamasel marché. Boje bata ka do to bu sali do ni nye to bu fini. Ko sumi ni chemise anniversaire amogo biso ma. An go to ka warala ka o ka benma. Le géant du prêt-à-porter. Mi nye new Baba Traoré, Mamoudou Traoré, bitigi fila. Kelen bɛ plat de souvenir la kelen bɛ assiette kɔnɔ. U fo ni u waliman dɔn masarama an ma ɲin'a kɔ. O jabate i k'a dɔn foli ani tanni an n'o kɛ ka ɲɛsin Dakɔrɔba ma. Min ye nin homme d'affaires ba in ye u k'a ma Adama Traoré dɔw k'a ma ko Jama Noir Dankɔrɔba ka foli bi yan. O jabate min ye Ibrahima Kara yɛrɛ ye Bamaden an b'a fo ni ka waliman dɔn. An bɛ Jakite i k'a dɔn waati kɔni tɛŋuna anw fɛ yan. Amba yana man kodo karamɔgɔ an bɛ taa Joyila marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya masigi deuxième adjoint n'o ye Burulayi Sidibe an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ko jɛmukan tɛ tɛmɛ a kan ayiwa tabaraka ko k'a ka foli f'i ye iyo Bonjour, waati dafara i ka ma Jakite bolo kun bɛ nɛgɛw la e ni ne fila tɛŋunen bɛ ɲɔgɔn na ni Ala sɔnna surafana t'o ma don na segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan sini sɔgɔma an bɛ ye kɛnɛ ka sɔrɔ sɛbɛnkuraw bɛ bɔ ni k'olu lakali an bɛ Jakite baara ɲɛna wa salam